daminɛ ntɛnɛn ni ka taa bila juma la an b'an sɔnni sigi kalimu tabɔ ka sɛgɛn n'u ka sɔgɔbɛ kan bakari olu mana tila ka ban bilakun wɛrɛ tɛ anw de ka ta ka kɔnɔkumaw lakale bakari jamajɛ baara don ni dɔ sɛbɛ kirikila dɔ b'o nɔrɔ bila bi ye dabaka kutuba ye a sɛbɛ kirikila bakari bi ye juma ye lahɔrɔma don an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala k'an ka jamana ja bakari an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi bamanciya wale mun tun bɛ k'an ka jamana in sɛgɛrɛ n'anw ka ɲini ɲɛnɛ tɛ bakari ala k'a dagakisɛ ta ka bɔ an da la an ka jamana ɲɛmaw ala ka yelemɛnɛw ɲɛ u sen tɛ tu min na ala ka yelemɛnɛw ɲɛ min bɛ jamanadenw nafa ala k'an bɛn kelen ma bakari bɛn ni kelenya ala k'o sabati an dusukun kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ n'an bolo fila ye an ka ɲɔgɔn kanu n'an dusukun ye bakari diinɛ ale ye fɛn min fɔ o de ye ɲumanya ye diinɛ ye fɛn min fɔ o de ye ɲɔgɔn mago to ye diinɛ ye fɛn min fɔ o de ye hinɛ ye o de ye makari ye bakari an kelen kelen an ka kɛ makariba ye an ka kɛ hinɛtɔ ye an ka kɛ min ye jama hakilina taba ye bakari an ka kɛ jama kanuna ye an ka kɛ jamana kanuna ye ni maa min ye jamana kanu o ye limaniya dɔ ye jamana kanu bakari ɲininen don an bɛɛ lajɛlen fɛ bakari o tuma i kɛra silamɛ ye i kɛra kerecɛn ye i kɛra min ye tontigi ye e yɛrɛ tɛ foyi la ala de ye da e de ye ala ka danfɛn ye i ŋaniya yira ala la bakari an bɛɛ lajɛlen ka di ala ye bakari maa si tɛ da kunnadi dɔn bakari an ka dugawu kɛ ala ka jamana basigi ala ka jamana ja bakari anw de ye jɔnni ye setan ye dabalitan ye bakari anw de ye ala ka danfɛn ye ala y'an da a b'an fa an bɛɛ n'an ka waati bakari ala ye waati min natigɛ an ye bakari an k'an jilaja an ka baara ɲuman k'o kɔnɔ tɔnɔmasɔn wɛrɛ tɛ adamaden na n'i taara ka min to i kɔ adamaden tɛ dun nka i kɛwale bɛ dun bakari min ye kɛwale ɲuman ye ala k'o d'a ma waati bɛɛ ŋaniya ɲuman ala k'o d'a ma waati bɛɛ bakari ka ɲumanya kɛ ala k'o jigin an kunkolo kɔnɔ waati bɛɛ o tuma an k'an bolo kɔrɔta alifatiya ala ka jamana ja ala ka jamana basigi ala ka sutura ala ka jamana kɛ an sago ye ala ka bamanciya bɔ jamana kɔnɔ i bɛ usazi bɔ jabate ye bi wa an bɛɛ ye usazi ye i yɛrɛ ye usazi ye mamudu ye usazi ye amadu ye usazi ye lamɛnnikɛlaw min bɛ k'an lamɛn bɛɛ ye usazi ye bakari an bɛɛ ka di ala ye bakari ala ka danfɛnw na ala ye anw de kusa ka tɛmɛ bɛɛ kan anw adamadenw jinɛw bɛ yen n tɛ nin taabolo dɔ i la kɔkɔlɔw bɛ yen sagaw bɛ yen misiw bɛ yen ɲamew bɛ yen maninka ɲumanna bɔ jabate waɲa ma ɲi bakari ala min y'an kusa ka tɛmɛ bɛɛ kan anw de ka di ala ye ala de b'an ka kumakan minɛ ni bɛɛ ta ye bakari an kana timinagoyaw la wali bɛ mun fara nin kan k'a fɔ mamutu ye a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ ne ko bala cogo bɛɛ di bakari joona ne bɛ n tigɛ don nouvelle horizon sɛbɛnnikɛla ye mamani ture a ko an ka nin to sira tɔ gan bakari hali bi nin ko in a bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko affaire paramodo embrayara bakari min ye faso mali wari mun tun na wari bɔra ko ka minɛnw san ka di armée ma bakari wari ta fan ma dɔn maa minnu bɛ wari ye munumunu kɛ maa minnu tigɛ kɔnɔ bakari wele bilalen bɛ olu ma u kana ka ɲɛfɔli kɛ u bɛ min dɔn u ye min kɛ u ye min ye bɛɛ k'i ta fɔ tigɛ wɔɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca sɛbɛnnikɛla ko bakari nin ko in nun donna siɲɛ kelen siɲɛ fila bakari ka taa bila fo siɲɛ 18 na sɛbɛnnikɛla ko min ye jalakibatɔw ye maa 10 ani maa 8 finitigila ka fara sibili kan wele bilalu ma bakari k'u ka n'u yɛrɛ ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko maa 13 olu yera ka n'u yɛrɛ jɔ kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ maa 5 olu ma ye olu ye kɔsɔkɔsɔ k'u bɛ jamana kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kiri a daminɛna ni maa min ye min ye kiri yɛrɛ ka don a fɔn kɔnɔ bakari o de ye Cɛna Kulubali ancien ministre de la défense sɛbɛnnikɛla ko Cɛna bamankɛ jɔn bɛ kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ u y'a ɲininka a diinɛ n'a ŋaniya kiritigɛyɔrɔ la i b'i bolo kɔrɔta je jure foyi tɛ bɔ i da kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ nkalon haramuyalen bi yan anw bɛ n'e ɲininka fɛn mun na i jilaja i k'a jɛlen a kunkun n'a ɲɛɲɛ i k'o ta ka d'an ma sabu an bɛ tiɲɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko bakari min ye bamankɛ maa min tun b'a tɔn kɔfɛ o ye a ka avocat ye i b'a ye k'a fɔ ancien ministre de garde so n'o ye maître Maliki Kulubali o jɔn b'a kɔfɛ Maliki bakari maaw b'ale fana dɔn ni min ye o de ye tiɲɛ fɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Cɛna Kulubali n'a ka avocat n'o ye Maliki Kulubali bakari ɲininkali n'o taara ka Cɛna sɛgɛrɛ ni a bɛ fɛ ka balan Maliki jɔkun ye min ye k'a dɛmɛ a ka baara
baara la maliki bɛ min ye bolo minɛ yɔrɔ d'a ma sɛbɛnnikɛla ko n'i ye cɛna ka kuma daminɛw lajɛ Bakari ale kɔni y'i fosi ka bɔ jalakiw bɛɛ kɔrɔ kuma o kuma bɛ ka ta k'ale sɛgɛrɛ ale ancien ministre de la défense ale ma wari dun ani maa ma jɛ wari dun kan wa wari dunko kuma ma k'a ɲɛna ale ye min kɛ k'o de ye jɛlenya ye ale jabajɛlen b'o la wa ale b'i kalifa ka don laban sɛbɛnnikɛla ko wari tɔrɔ ye min kɔni ale y'i ta fɔ ka bɔ a la o ma tɛmɛ ka bɔ yen Bakari n'i ye kow lajɛ avocat wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye maître Mamadou Tunkara maître Mamadi Sama Jara maître Bakari min ye maître Maliki Kulubali o fɔra ka ban vraiment tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ min ye l'avocat de Abdoul Lawal Awal Touré Bakari o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan maître Laji Traoré Bakari o fɛnɛ ma bɔ yen maître Yiriberi Walogem Bakari nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ninnu ye maa jalakibaatɔw ka avocat ye wa Bakari bɛɛ lajɛlen dalaminɛkan kɛra min ye k'a jira k'a fɔ ko kun tɛ se ka di kuntigi kɔ ko jalaki mun taara k'olu ka clients sɛgɛrɛ Bakari k'u nɔ t'a la u da t'a la wa k'u ma wari dun ko k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ko min ye ministère min ye juge ye Bakari tɔrɔ k'u ka baara don dɛ u ye fɛn minnu kɛ Bakari k'u y'u ka kɛta kɛ nko k'u ka min fɔ nin ko in na Bakari ko n'i ye kiri lajɛ Bakari ko kiri dogodogo ɲɛw ka ca wele bilala maa minnu ma maa 18 maa 5 ma ye maa 13 min yera Bakari ko b'a jira k'a fɔ k'u dan b'u yɛrɛ la ko jigiya dɔ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Bakari tɔrɔ min ye kiritigɛ so kɔnɔ wa ko maa 13 min yera Bakari k'a bɛɛ ka denbayaw tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'u ka denbayaw lajɛ ko kiri kɔnɔ ka denbaya ɲɛda lajɛ ko bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen Bakari Traoré min ye adamaden danbe adamaden a bɔkolo adamaden burujo adamaden yɛrɛ ka kɛwale adamaden yecogo ko nin bɛɛ de bɛ kiri kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i ye nin bɛɛ lajɛlen gosi k'u don ɲɔgɔn na ka adamaden kan'a bɔ a ka danbe kɔnɔ danbetigi Bakari maa min ka baara tɛ min ye Bakari kana ko wɛrɛ d'a kun wa k'olu bolo n'o ye avocat de défense ye wa k'olu bolo ko fili kɛra ko ye o tuma k'u y'a dɔn fili min kɛra Bakari Traoré k'a ta k'a da kan min ye san 10 ye k'o kaso di ninnu ma ko kasɔrɔ u ma fɛn kɛ k'olu bɛ min fɔ o de ye deli ye Ala jati kama k'u ka segin u kɔ o tuma u ka segin u kɔ Bakari Traoré bi juma ko tile bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ deli la o tuma u ka segin u kɔ u ye san 10 min kaso da u kun o tuma k'a sɔrɔ ko u ni a san 10 kaso man kan u ye min fɔ Bakari Traoré k'olu ma jɛn n'a ye dɛ o tuma Bakari k'olu bɛ deli de kɛ se t'olu ye dabali t'olu ye Mali sariya kɔnɔ k'u tɛ bɔ sariya kɔnɔ k'u bɛ to u ka hakilinaw kɔnɔ u bɛ t'u ka baara kɔnɔ min ye avocat de la défense ye Bakari Traoré u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye nin maa 13 ye Bakari Traoré ko tiɲɛ na ko foli de kan ka ta k'u sɛgɛrɛ sabu u yera k'u fɛla fɔ u bɛ min dɔn k'o kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don waati Nouvelle Horizon an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako Mayimuna Dunbiya nin y'a ka fasiri ye tɛnɛ Mayi kɔni Mayi ko min ye wulikajɔ ye k'an ka taa an ka fura bɛ dilan yɔrɔ min na jɛrɛjɛkuluba min sigi bɛ n'ale kan k'i wakili don fura o fura bɛ dilan Mali seleke 4 kɔnɔ ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan k'a fɛsɛfɛsɛ a dilanbaw nɔfɛ e ko nɛɛmu ni bolodan tɛ ye wa ka nafolo k'a kɔni sɛbɛkɔrɔ nɛɛmu jɔn ko ala min ye bureau du vérificateur général ye ale ye munumunu sa alo kɛ a taar'i sɔnni sigi fɛn min kan CFA wari 1,250,000 o de tununa a tununa sɛgɛsɛgɛli in dala ka furancɛ min fana sɛgɛrɛ o de ye san 2021 2022 23 24 25 uti kalo o tile 25 a kun cɛla ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye i b'a dɔn bureau du vérificateur général a ka wuli ka jɔ min ye foroba cɛkɛda bolofaraw ye misɛnman ni kumaba nafolo min bɛ ta ka bila u ka bolo kan a dɔdɔlema u nɔfɛ yalima nafolo dila kun min kama a ka don sira min fɛ a donna o fɛ wa walima nafolo a donna sira wɛrɛ fɛ wa sɛgɛsɛgɛli a bɛ ta ni ka ɲɛsin nin hakilina damadɔw ma nka n'i y'a lajɛ Mayimuna Dunbiya ka fɔlɔ soir de Bamako kɔnɔ a ko min ye nin nafolo ye a sɛbɛkɔrɔ dunna bawo ka sabu kɛ sugubulon n'o fɛn marché public ye o sugubulon ninnu a caman bɛ yen sariya bolo minnu n'o kɛn bɛ ka sugubulon ni ka a yamaruya k'u ma o sariya bolo ninnu si ma labato o fɛ k'a sabu kɛ fana min ye tɔrɔmɔɲɔ min fana n'o kun kan ka bila jamana ka wagande kɔnɔ n'an b'a wele ko impôt et taxe o fana o ma bila wagande kɔnɔ wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye gestion des stocks ye
fura minnu bɛ dilan ka bila magasinw kɔnɔ o k'u kan ka dodolima cogo min na k'a fɛsɛfɛsɛ ni ka sɛgɛsɛgɛli boloda o fana o ma kɛ a ɲɛ ma wa min ye baarakɛlaw fana ka sarako ye e ko dɔw bɛ yen olu kɛn tɛ ka sara in dulɔ bara nin sigi u da la wa bawo n'i y'a lajɛ min ye paiement de salaire o kɔni o kɛn bɛ fɛn ye sa min kɔni ni nɛɛmuni kɔni yɛrɛ fari tɛ sabakɔrɔ danbɛ ye min kɔni kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye nka n'i y'a lajɛ halisa direction générale de la pharmacie et populaire Mali an k'a ma ko PPM o PPM n'i y'o ko fɔ i bɛ jamana fura dilan yɔrɔ i bɛ o ko fɔ wa n'i y'o ko fɔ an ka pharmacie caman wakilo sɛbɛn bɛ o usine in na wa n'i y'a lajɛ fana ministre min n'o bɛ an ka kɛnɛya ko kunna nin cakɛda in n'o ye PPM ye a direction a man ka waleya foyi boloda pɛ k'a sɔrɔ a ma ta k'a sara ministreso la a k'a ka yamaruya di bureau de vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛlikɛbaw olu y'a jira k'a fɔ baara caman bɛ ani waleya caman o boloda la direction générale de la pharmacie populaire fɛ k'a sɔrɔ o ma sara ministreso la ko yalima k'o ka kan wa wa n'i y'a lajɛ fana min ye impôt sur le revenu et valeur immobilière ye an k'a ma ko IRVM o nafolo caman bɛ yen olu kɔni dara janjaga wɛrɛ fɛ hali sini o b'a la ka nɔ bɔ nka n'i y'a lajɛ fana min ye bureau du vérificateur général ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ n'i y'a dɔn nafolo in yɛrɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ 1,270,000 ani 70 a n'a kunkan fɛ sɛgɛsɛgɛliw juru la min ye 1,14 a n'a kunkan fɛ ye o de sera ka ɲɛfɔ fɛsɛfɛsɛli sera ka ta o de sɛgɛrɛ a tɔ min bɛ yen ko yalima ko nafolo taara min ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye halisa irrégularité financière o de ye majɛ bɛ cakɛda in yɛrɛ sɔrɔ da bolo yanfan minnu na n'i y'o lajɛ o sɛbɛkɔrɔ ka girin kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ ko kura i b'a ye fana k'a fɔ nafolo donna da dɔw fɛ mun kɔni bɛ yen n'a kun man ka don da fɛ n'o kɛra majɛ ye direction générale de la pharmacie populaire ye o waganden ma wa n'i y'a lajɛ halisa i b'a ye fana k'a fɔ min ye taabolo wɛrɛw ye an n'o bɛɛ lajɛlen maana an bɛ pan o kan n'o tɛ sɛbɛnfura a bɛ sɛbɛkɔrɔ janya nafolo min kɔni n'o tununnen don o de ye sefɔ wari 250 ani 50 ye 14 a n'a kunkan fɛ o de sera ka ɲɛfɔ a tɔ bɛ yɔrɔ min na u ka wuli ka jɔ kɛ walasa jamana a tɛgɛ ka se ka da a ka wari kan bawo nin y'an bɛɛ lajɛlen ka forobafɛn ye min man ka du mɔgɔ damadɔni dɔ fɛ walima jamajɛkulu damadɔni dɔ fɛ min bɛ se ka kɛ majɛ waati ni don nataw kɔnɔna na an ka wagande a n'an kɛ ka baara minnu boloda nafolo siratigɛ la nin kun ye sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dunbiya a ka fasiri Nouvelle Alliance mɔgɔ sɛbɛnnikɛla o de Ruth Dunyon ale ye kalanden ye Dunyon ko mɔgɔ min ye digitalisation du Mali i b'a ye k'a fɔ ko in hali bi a jɔsen man ngolo fa sɛbɛnnikɛla ko Mali jamanakuntigi Bɔkari Tarawele hakili lajiginna a taara ka taama wasalen dɔ la min ye Sikaso jamana Bɔkari a y'a to nin ntolanci kɛnɛba kan ni ka da lase digitalisation ma sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ mun kan min ye subahana mansiw ye Bɔkari nafolo bɛ don bolo kɔnɔ yɔrɔ minnu na yaasa ka corruption min ye bɛɛ dun ka se k'o dabila cogo min na Bɔkari ko hakilina filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko jamanakuntigi ye kumaba min fɔ Bɔkari a y'a kuma ta ka di minisiri ma gouvernement k'a baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ o don Bɔkari Tarawele ka na bila an bɛ don min na ko bi i b'a ye k'a fɔ digitalisation Bɔkari Tarawele a baaraw bɛ ka boloda dɔɔni nka ŋaniya min tun b'a ko daminɛ e ko ŋaniya a sabatira de sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele n'i y'a mɛn ko digitalisation i b'a fɔ ko subahana mansin a bɛ tali kɛ connexion ko la min ye internet ye min ye mansiw ye olu bɛ taa installer wariw kan ka minɛ yɔrɔ minnu na Bɔkari Tarawele ko wari kana don bolo kɔnɔ sabu n'i y'i jɔ ka ban e kan ka wari sara yɔrɔ min na a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ i ka Move Money Orange Money o n'a ɲɔgɔnna tɔw ye sɛbɛnnikɛla ko o kun tɛ dɔwɛrɛ ye wari mana don bolo kɔnɔ ka ban wari ye sitanɛ ye ko tɔgɔ dɔ hakilina jugu bɛ sɔn ka na Bɔkari Tarawele a bɛ sɔn ka foroba wagande majɛ ni k'a bila maa wɛrɛ jufa kɔnɔ ka taa dɔ ka daga timiya sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o majɛw de kɛra sababu ye maa caman kɔni ye nafolo de cɛ ka taa n'a ye ni ka sin ka jamana bila kɔkolo kan ni ka jamana kɛ fantan jamana ye ni ka t'u yɛrɛ kɛ sɔrɔbaatɔ ye jamanakuntigi sigi k'o de lajɛ ko k'o dabila jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele maa dɔ kɔni ko ko kɔfɛsen bilala ɲɛfɛsen ye nin ko in na ko n'i y'a lajɛ a fɔra ko k'a kɛ jamana kɔnɔ cogo min na ko Bamakɔ dɔrɔn de bɛ yen jɔɔni sera ka kɛ yɔrɔ min na k'ale yɛrɛ bɛ se k'i da don min na o de ye min y'an ka sirakow ye polisiw ka yɔrɔ k'o sera ka ɲɛnabɔ min ye circulation kɔni sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele polisi ma n'i minɛ ko a ko Orange Money filɛ nin ye t'a sara
asara dɛ ni dɔwɛrɛ fɔri ye ni dɔwɛrɛ fɔri o tɛ tiɲɛ dɛ wala i ɲɛ bɛ numéro la bila kɔnɔ Bɔgɔtɔrɔ ale kɔni y'o fɔ ko polisiw ka fanfɛla CSR Bɔgɔtɔrɔ k'o ɲɛnabɔla o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye jamana ka cakɛyɔrɔ caman bɛ yen Bamakɔ faaba kɔnɔ yan Bɔgɔtɔrɔ ko kuma dɔ la maa minnu sigilen bɛ a appareil kunna u b'a fɔ ko appareil tɛ ka fonctionner réseau man ɲi ayiwa a bɛ tile damadɔ bɔ ayiwa i tɛ nin den ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye Bɔgɔtɔrɔ ko kuma dama damaw de bɛ yen Bɔgɔtɔrɔ ko in ma taa yɔrɔ la fɔlɔ baara bɛ ka kɛ bisi basa ye o ye Bamakɔ ye yan sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔtɔrɔ n'i y'an ka marayɔrɔ ni cercle lajɛ a ko hali bi a ko n'u ma jɔsen sɔrɔ fɔlɔ sabu min ye yen ka caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko Bamakɔ ta ma jɔsen ɲuman sɔrɔ ko kuma kɔni t'ulu togodɔlamaw ma ko nin den ka tɛmɛ n'i yɛrɛ ye connexion t'anw fɛ yan Bɔgɔtɔrɔ de min kɔni maa dɔ fana bɛ yen ale ye ancien université la n'o ye Ayuba So ye ale fana y'a yira k'a fɔ Bɔgɔtɔrɔ ne ni ɲɔgɔnna ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ o k'a sɔrɔ min kɔni ye minɛnw caman bɛ yen n'o ye a appareil ye u ma tɛmɛ ka bɔ yen baara bɛ kɛ ni connexion min ye Bɔgɔtɔrɔ ye connexion ka ji di jamana kɔnɔ a ko an ka jamana bɛ dabolo min na ko dɔɔni tɛra dɛ nka min ye connexion ko kɔni ye ko tiɲɛ yɛrɛ la o ma jɔsen sɔrɔ Mali kɔnɔ a da ka gɛlɛn an ka kala d'an ma o kunna de a da ka gɛlɛn ne mun ka di maaw ye koyi nka a tɛ sɔrɔ tuma bɛɛ Bɔgɔtɔrɔ ye ne ma fɛn dɔ f'i ye ko an ka taa Mali kura la fo ni maaw formaté la dɛ ka kunkolo yɛlɛma ka na ni kunkolo wɛrɛ ye n'o tɛ a bɛ gɛlɛya dɛ Bɔgɔtɔrɔ de sɛbɛnnikɛla ko a ko ale kɔni da magaw la k'a yira k'a fɔ min kɔni ye minɛnw ye minɛn bɛ yen nka minɛnw ma sabati connexion bɛ yen connexion ma sabati Bɔgɔtɔrɔ k'ale bi ko jamana de ka cɛsiriba kɛ tiɲɛ ko nin ko in bɛ se ka jilaja cogo min na Bɔgɔtɔrɔ ko fiɲɛ belebele bɛ jamana fan fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye digitalisation ye Bɔgɔtɔrɔ n'a minɛnw n'a hakilinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko sira ɲumanba de don ka jamana basigi nafolo sɔrɔ kunda kunnafoni fila de n'i ma ɲa waleyali kɔ maa minnu sigilen bɛ mansin ninnu kunna kabi sisan i b'u bɛɛ wuli ka bɔ yen ka na ni maakɔrɔw ye k'olu b'u sɛbɛkɔrɔ kalan ka connexion fana sinsin ka baara ba kuma in b'o de kan baara tigɛ ni baarakɛ minɛ tɛ dɛ connexion nana kɔrɔlen minnu bɛ yen olu b'a a dogodogoɲɛw bɛɛ lajɛlen kalama e ko connexion bɛna sɔn a bɛ gɛlɛya a tɛ sɔn dɛ kunnafoni filɛ an ye min bɔ nouvelle alliance kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bɔgɔtɔrɔ ne na si kɔngɔ na bi o fɔ kuma tɛ da kuma ye siga t'o la dɛ cogo bɛɛ di waati n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin fulakɛ Seguba nin y'a ka fasiri ye a ko Mali ka jo k'a seginna a ma koyi nka jo in e ko a mana kɔsa fɛ wa bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ waati min na anw y'an fosi ka bɔ CEDEAO a ka taabolo la n'o ye sanction belebele ta k'o ɲɛsin anw ma min ye ɲagili min kɔni tɛ a la o bina an fana wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kalo 6 ani dɔɔni i b'a ye k'a fɔ malidenw anw y'o ɲɛni an ɲɛna wa n'i y'a lajɛ fana CEDEAO kɛ k'o ɲagili ta ka ɲɛsin anw ma i b'a ye k'a fɔ min ye UEMOA ye jamana 8 tɛ wa minnu bɛ CFA kan ka dun i b'a ye k'a fɔ o ɲɛmaya bulon olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ Ghana ka jira fana k'a fɔ min ye CEDEAO ye olu b'a kɔ bi u bɛ a kɔ sini k'a sɔrɔ n'i y'a lajɛ fasiriba ka fɔlɔ Seguba info matin kɔnɔna na CEDEAO ani UEMOA a bɛɛ lajɛlen farafinna tile bɛ fɔ tɔnjɛkuluw ye ko nka k'u kun tilenna n'u hakilinaw k'u tɛ kelen ye maa si ma k'i sen don maa ka taabolo la wa n'i ye nin lajɛ ko yalima ko maa juguw kun tɛ nin UEMOA kelen in fana kɔfɛ i n'a fɔ u y'a kɛ CEDEAO la cogo min na wa n'i ye ko ninnu fana lajɛ nin hakilinaw ni nin taabolo cɛjugu taara UEMOA fɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ka bɛn ni janvier kalo dɔ tile 9 ye san 2022 wa hakilina in dara Ghana faaba de kɔnɔ n'o ye Akara ye wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye fana k'a fɔ a donni kama ka na se bi ma CEDEAO o ka sanction cɛjugu bɛ an kan wa min ye anw ka nafolo min n'o kun bɛ BCEAO na i b'a ye k'a fɔ UEMOA ale fana ka wulikajɔ juru la min y'an ka nafolo ye da su a la an ɲɛ anw tɔgɔlata anw gosi ji ka nin bɛɛ lajɛlen da su hali n'i b'a fɛ ka taa baara kunba bolo da nafolo hakɛ dɔ de bɛ fɔ k'o de bɛ bɔ ka d'i ma o t'i ma ko dilan misali n'i b'a fɛ ka 1,100,000 baara fari da sisan miliyɔn 1 n'o tala ka d'e ma o bɛ mun la nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ UEMOA ani CEDEAO ninnu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ da bɛ file kelen na ka sɛbɛkɔrɔ fiyɛ wa kɔsada in na o y'a jira k'a fɔ ko jɔn ko Ala olu bɛ n'an kan koyi bawo jaabi in yɛrɛ n'o ye communiqué o bɔra ka bɛn ten canjala janvier kalo o tile 28 san 2026 wa n'i y'a san 3 u ka wulikajɔ cɛjugu kɔfɛ min ye anw ka jo ye o dila an ma wa n'i y'a lajɛ fana CEDEAO bɛ nin sanction cɛjugu ta donni min kama a ɲɛsinla an ma politiki sira fɛ min ye lakana sira fo ka taa se sɔrɔ sira ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni bisibasa donna an na wa a kɛla sabu ye anw yɛrɛ fana ka se ka jɔ an yɛrɛ kolo la bawo dusukolo min n'o tun bɛ an na o de ye an kɔni ale filɛ an tɛ segin tuguni wa CEDEAO a kɛra sabu ye i y'a dɔn jamana 5 kun don min ye 12
ye sisan bawo ka sabu kɛ min ye faso Maliba ye Niger ka taa se Burkina Faso ma an yɛrɛ ta k'an bɛ kɛ an yɛrɛ ye an ka dugu jukɔrɔ anw de b'an ka nafolo ta yan ni ka taa a miliyɔn n'a miliyari ni ka taa don port jamana ninnu an ka nafolo k'an yɛrɛ ta ye n'an yɛrɛ bakun jɔla an yɛrɛ kolo la yalima an ka nafolo an tɛna dun an t'a don jamana kunna jamana min ka d'an ye wa o min filɛ nin ye dɛ min ye jamana CEDEAO ni fila min n'olu bɛ bin ka wuli la ni ɲɔgɔn ye donc ala e ko u yɛrɛ fana ma maloya wa hali n'u ma kuma min ye yemoya ye a ma fɛn min fɔ o de ma diya ne ye n'a ma ye k'a fɔ k'a y'anw ka se d'aw ma k'an ka jo segin an ma anw fana k'an ka jalakili sɛbɛn min don ka ɲɛsin o yemoya kelen ma a fana kan k'o sira dayɛlɛ kɛ Bakari ala ma an wasa ka ban wasali ala y'an wasa nin ye wasafu de awɔ ne ko e ma jamana in kɔnɔ ni kɛn tɛ ka kɛlɛ yɛrɛ de farida e tɛ bonya o ye tiɲɛ kana siga dɛ o ye tiɲɛ dɛ Wulibali don nka Bakari n'i ta to ala ma tuma dɔ la ala ka saraka girin dɛ o ko ten o ko ala bɛ wuli retard la nka a bɛ se ka bɛn ni ala bɛ wuli waati min na o de y'a wuli waati wa o de ka ɲi ma o b'a sɔrɔ i sɛgɛnna